joli di kɛra an ka jamana finitigiw ye n'o ye an ka sɔrɔsiw ye jɛkulu fɛ n'o ye ɲɛta télé na radio teriw. Abdurahmane So ale ye maa ye maa min n'a a bɛ dɛmɛ kɛ a ye dɛmɛ kɛ ngo kalandenw. Congo Brazzaville fanga sinamatɔn olu u bɛ fɛ sigikafɔ o ka kɛ u ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na. O ni kunnafoni wɛrɛw olu de ye kunnafoniw ye an bɛna min lase aw ma bi arajaba kalo tile 17 Hijira san 1441 don. Télé ɲɛtaa mafilɛbaa bɛɛ lajɛlen aw ni su. Joli di an ka jamana sɔrɔsiw ma o kɛra groupe audiovisuel n'o ye jɛkulu ye min n'ale de ye télé ɲɛta ani radio ɲɛta u fara ɲɔgɔn kan kulu ye. Olu n'u teriw u jɛra ka joli di kɛ sibiri don n'o ye février kalo tile fɔlɔ ye. A kɛra radio ɲɛta dagayɔrɔ yɛrɛ la. Maimuna Kulubali ani Salifu Ɲare olu tun bɛ télé ɲɛta to a la an ka jɛ k'a lajɛ. Radio ɲɛta ni télé ɲɛta ka fara u terila ka jɛkulu kan olu ye joli diba kɛ sɔgɔmada in na. An ka fintigilakaw ma ni o ye fama mɔgɔw ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra radio ɲɛta da la bi sibiri sɔgɔmada in na. Maa o maa ne e y'i joli di i mɔgɔɲɔgɔn ma a bɛ komi i ye ŋaniya ɲumanya baara dɔ kɛ wa i ye maa dɔ ni kisi. Groupe audiovisuel ɲɛmaaba ni o ye Elhaji Sidi Ibrahima Jire ale bɛ ɲɛfɔliw kɛ an ye. Ayiwa o ye fasoden ɲumanya kumakan de ye sabu an bɔla ka baara min kɛ sisan a bɛ an nisɔndiya. M'a bila n kunna k'a fɔ an kɛla sababu ye ka mɔgɔ dɔ ni lakisi n'o y'an ka sɔrɔsilakaw ye. Kumakanw bɛ ne bolo maliyɛn bɛɛ ka nin nasɔn ladege waati ni waati an ka taa joli di k'an mɔgɔɲɔgɔnw k'a ni lakisi. Ayiwa an bɔla ka nin mun kɛ sisan ka ɲɛsin an ka faamaw ma n'o ye an ka sɔrɔsiw ye. Ayiwa vraiment a ye ne nisɔndiya. Sɔrɔsiw k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛnw b'u kɔ lahala bɛɛ lajɛlen na vraiment nisɔndiyalen bɛ o la. Hakililaw min na fana o ye k'a fɔ ko maliyɛnw kana na o ka armée buruja. Ayiwa ni anw kelen kelen n'a ka birikiden kelen dayɔrɔ ye an ka faso dɛmɛni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i bɛ faso dɛmɛ n'i ye armée dɛmɛ i m'i tɔ to. Fode Tunkara ni ale ye radio ɲɛta télé ɲɛta olu terilakaw ka ɲɛmaa ye ka fara Jose Tarawele kan ni ale ye kunnafonidilaw ye olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli kɛ ka jira k'a fɔ ko nin ye hakilina ye hakilina min ni nin joli di in dabɔra yaasa ka se ka an ka fintigilakaw jukɔrɔma don ni k'u dɛmɛ ni an se ye. An nisɔndiyalen bɛ kosɛbɛ sabu ka d'a kan fɛn min y'an fara ɲɔgɔn kan o de ye fasoden ɲumanya waleya dɔ ye ka jamanadenw wele ka silamɛw wele u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛta da la bi an ka sɔrɔsiw nos forces armées maliennes an kana ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka joli di kɛ an nisɔndiyalen don an sewalen don an ye joliw di an b'a dɔn comme tubabuw b'a fɔ cogo min na sang donné égale vie sauvée donc o ye belebeleba de ye nin bɛ kɛ sababu ye k'a jira an na ko an ni an ka cɛdenw an ka surun ɲɔgɔn na olu bɛ front na anw bɛ yan k'a ɲini Ala fɛ minnu fatura Ala ka yafa k'u ma Ala ka hinɛ u la Ala k'u kaburu nɔrɔ. Joli di ye fɛn min hali n'a y'a sɔrɔ a ma fɔ mɔgɔ min ye n'i y'a kibaruya mɛn jango a labɛnna anw yɛrɛw de fɛ bamananw ko n'an dɛmɛ n ka wara la a ka sɔrɔ i yɛrɛ kɛn bɛ k'a kunkolo minɛ n'i y'a ye k'a fɔ an ye nin ŋaniyaw ta ka ɲɛsin an ka sɔrɔlasiw ma. An ka sɔrɔlasiw ye jamana dɔ dala kɔlɔsilikɛlaw de ye ka jamana kisi ka bɔ juguw ma kɔnɔna juguw fara kɛnɛma juguw kan diɲɛ don o don an ka sɔrɔlasiw u joliw bɛ ka bɔ u bɛ k'u niw di an kana kɛ kɛlɛcɛ ye u bɛ bɛn tiɲɛma kɛ nka an ye jamanaden de ye n'a fɔra bi ko k'a bɔ an ka sɔrɔlasiw magwɛn an k'u magwɛn ni marifa ye marifa t'an bolo. An k'u magwɛn ni nafolo ye tuma dɔ la bɛɛ tɛ nafolotigi ye nka an k'u magwɛn n'an yɛrɛbakun ye.
maa minnu ni olu ka baara bɛ ɲɛsi joli baaraw ma ni an b'a fɔ ma ko bangde san maaw olu kun ka ekipu kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔli na yaasa ka se ka maaw joli ta tacogo ɲuman na o kɔnɔna la ali koba ni ale yɛrɛ bɛ baara kɛ bangde san na ale y'a jira k'a fɔ ko joli di ko sariya dɔw de b'a la ko maa bɛɛ tɛ se k'i joli di ko fo o sariyaw ka labato. Bon mɔgɔ minnu bɛ se k'o joli a bɛ daminɛ poids ko la fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu poids bɛ 55 sɔrɔ an b'a fɔ 55 kilo kilo 55 ani mɔgɔ minnu bɛ yen olu bɛ san 18 na ka taa bila san 60 la olu de bɛ se k'o joli ni bana wɛrɛ b'i la o banaw b'a dama na an b'o ɲininkaliw k'i la yanni i ka joli i n'a fɔ tension ni diabète ni sinsan ni koloci ninnu donc n'an dɔ bɛ mɔgɔ minnu na an b'olu bɛɛ bɔ a la olu tɛ se ka joli pour que mɔgɔ min bɛ joli la a kana kasaraw sɔrɔ. Amadu bɛ jara ni ale ye bangde san ɲɛmaa dɔ ye ale ye ɲɛfɔli kɛ a y'a jira k'a fɔ ko nin hakilina ɲumanba min ni a bɔra groupe audiovisuel ɲɛta maaw n'u dɛmɛbagaw la ko nin hakilina in kan ka fo kosɛbɛ ko wa ko a b'a laɲini maa caman fɛ u ka ɲɔgɔnna dege ko sabu ko an bɛ jamana min kɔnɔ bi ko fɛn min ye joliko ye ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ. Donc radio ɲɛta ni télévision ɲɛta ye nin fɛn mun labɛn sigi bi nin ye koba de y'an bolo. Barisa a bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ an ka gɛlɛyaw la jeliko ta fanfɛla la nka an b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ u ka se ka nin hakilina ɲɔgɔn sɔrɔ bɛn nin hakilina nin kana kɛ wagatinin ko fɛnɛ ye quoi a ka kɛ badadada de barisa mago bɛ toujours jeliko ta fanfɛla la. An ka lakana tigilamɔgɔw an'an ka finitigilakaw olu ma to ko togoya si la olu ye maa min kɛrɛnkɛrɛn k'a bila ka taa ni o ye Moriba Dunbiya ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin hakilina in kɔni kɛra olu sɛbɛkoba ye wa a y'i sinsin kosɛbɛ joli nafa min bɛ a la k'a bɔ ka di i mɔgɔɲɔgɔn ma o kɔnɔna la a ko a bɛ ɲɛta maaw fo kosɛbɛ ko wa ko maa wɛrɛw fana ka a lajɛ ka ni ɲɔgɔnna dege. Nin ye kɛnɛba de ye nin ye faso kanu de ye nin ye alabato de ye parce que n'i ye faso kanu i bɛ alabato de la. N'i ye fɛn fɛn kɛ fasoden jɛkulu fɛn fɛn ye hinɛ kama alabato dɔ de don radio ɲɛtaga ni télé ɲɛtaga an bɛ barika da u ye k'u fo k'u waliɲumandɔn parce que u y'a ŋaniya siri ka joli di kɛ ka taa se an ka finitigilakaw ma sɔgɔmada in na parce que n'i ye joli di mɔgɔ ma a bɛ komi n'i ye i farikolo yɔrɔ dɔ de ta k'a d'a tigi ma i bɛ diɲɛ bɛɛ yala i bɛ usine sugu bɛɛ sɔrɔ mais joli dilan usine tɛ diɲɛ kɔnɔ. I bɛ butigi sugu bɛɛ supermarché sugu bɛɛ i ma deli ka supermarché min bɛ joli feere o tumana fɛ an bɛ barika da u ye o baara in na k'a dɔn k'a fɔ anw ka armée président y'a ŋaniya siri k'a fɔ jamanaden bɛɛ ka sogo ka armée la bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ radio ɲɛtaga y'a mɛn ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye nin mɛn an b'o de kɛnɛ kan bi radio ɲɛtaga ko olu ka dɛmɛ bɛ kɛ jolidi ye u b'u ka auditeurs ni auditrices wele an'u terilakaw bɛɛ lajɛlen u kana joli di o joli ka ta k'a di armée ma n'i ye joli di mɔgɔ ma i ye nin de kisi n'i ye joli di mɔgɔ ma i ma fɛn to kɔfɛ donc an bɛ radio ɲɛtaga fo ka waliɲumandɔn ministre de la défense ka foli la ka a fo ka barikada chef d'état-major général ka foli la ka fo ka barikada directeur des services de santé des armées ka foli la ka fo ka barikada service social directeur d'ETSI ka foli la ani armée bɛɛ lajɛlen nin waati in na an bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya n'u ye ka barika da u ye parce que u ye min k'an ye an tɛ se ka ɲinɛ kɔ. An bɛ maaw hakili lajigi u k'a dɔn k'a fɔ ko joli ye fɛn ye fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ wa joli tɛ dilan yɔrɔ si a bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛ la ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ la o kɔnɔna la radio ɲɛta fo ka taa se télé ɲɛta u n'u terilakaw olu kɔni sera ka fara ɲɔgɔn kan ka joli min sɔrɔ o bɛ taa fo joli bɔrɔ 144 bɔ ɲɔgɔn ko la ni an b'a fɔ o ma ko poche de sang o de sɔrɔla ka se k'o kɛ ka an ka finitigilakaw dɛmɛ o kɔnɔna la an bɛ foli bila ka taa maaw ma ni olu kɔni bɔra ka radio ɲɛta ni télé ɲɛta fo ka taa se u terilakaw ma k'u dɛmɛ ni baara kofɔlen na an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ walasa ngo kalan a bɛ se ka fanga sɔrɔ sisan adamaden dɔ n'o ye dɛmɛba dɔ ye n'o ye Abdurahmane So ye ale kɛlen filɛ nin ye ka ngo kalanso dɔ kɔni di o de hukumu kɔsɔn ngo kalanso in kɔni a tɔgɔ de ye ko centre wasa ale ye yɔrɔ min n'a bilala sen ka bi sɔgɔmada in na a kɛra immeuble Abdurahmane So la o filɛ nin ye eaux et forêts kɔrɔ kɛrɛfɛla la maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan ngo karamɔgɔ caman fana tun bɛ kɛnɛ kan Aissata Mayiga Musa Jalo olu fana tun bɛ kɛnɛ kan télé ɲɛta to a la
an k'a lajɛ. Ni santiri ba in dayɛlɛyɔrɔ la ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko santiri wasa go karamɔgɔ dɔ ye ɲɛfɔli kan ye ni santiri in ka baaraw taabolo la. Wasa santiri o santiri dayɛlɛla wasa kɔrɔ le ko ala m'an wasala ala le yarabaden wasala mɔti yɛrɛ wasala ale bɛɛ wasa. Ayiwa santiri ni dayɛlɛ kun y'an bolo a dole ye ka mɔlu kalan an na kan ni an ka danbe la yalɔ an ka kalansow bɛɛ kɔnɔ farafinna an ka danbe tɛ kalan bon ni danbe ma faamuya jamana tɛ basi an y'a faamuya Mali kɔnɔ fɛn dɔ bɛ Mali siya bɛɛ ni ɲɔgɔn tɛ jɔra mɛ ni kakɔlɔ fɛn bɛ yen maninka ni maraka fɛn bɛ yen Mali siya bɛɛ ni ɲɔgɔn tɛ fɛn dɔ bɛ yen min bɛ ni basi di jamana kɔnɔ o de tɔgɔ ko danbe donc an bɛ kalan kɛ yan kɔnɔ ka mɔlu kalan ko la kalo 3 bɛ kɔrɔna faamuya ka Bukari ni Hadisa bɛ faamuya kalo 3 kɔnɔ i bɔkolo fana faamuya ni ka bɛɛ kalan mi bɔkolo dɔn ya kalan ma dafa. A tilala ka welewele da kan ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma. Wa an bɛ min fɔ jamanaden bɛɛ ye jamana bɛ dinga kɔnɔ an b'a kalama dinga nin tɛ ala nɔ ye an yɛrɛ nɔ de don an yɛrɛ la filili bonyana a fɔra ye min di o de ka saya an suw ma k'an bɔkolo kalan k'an ka danbe kalan k'an di nin jogo don k'an ka furu baara kɛ ka ɲa k'an ka alabato kɛ ka ɲa an bɛ se ka kɛ ten. O tɛmɛnen kɔfɛ go karamɔgɔ wɛrɛ ale kɔni ye folikanw ta o ni nisɔndiyakanw ka ɲɛsin ala ɲɛsiranɲɛ jɔn ɲuman dɔ ma ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Abdurahmane So ni ale de kɔni ye ni santiri in di fi sabiri la go karamɔgɔw ma walasa go yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogoya min na. Ne bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase an jatigikɛ ma n'a ye Abdurahmane So ye immeuble in tɔgɔ dalen bɛ ale yɛrɛ de la Abdurahmane So et frère o la ale de kɛra jatigi ɲuman ye ka kɛnɛ nin k'a labila an ye ko n ko latagaɲɛ baaraw a ka d'an ye cogo cogo la a ye ni bureau min di nin fɛn b'a bolo k'a d'an ma ka fara nin kan mais ka kumakan mɛn k'an kanu ka sɔrɔ ka kɛ an jatigi ɲuman ye nin cogo in na an y'o ye ale de la a ka o jatigi ɲumanya kɔnɔna na a ye yɔrɔ in labila an ye an b'a fo ani foli ka kan bawo ko ni mɔgɔ min ma i jɔɲɔgɔn ko ɲuman dɔn i tɛ ala yɛrɛ ko ɲuman dɔn. A tilala ka ɲɛfɔli kan ye nafa minnu bɛ nin santiri in na fo ka taa welewele da kan ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ma. Ayiwa an sewalen don ka ɲagari bawo an ka laɲini tun ye nin ye kabi tuma jan na an ka se ka makɛda dɔ sɔrɔ ni a ye chaise dɔ ye min n'an bɛ ka laɲini min fɔ mɔgɔw ye n ko lataaɲɛli baara la o ka se ka sɔrɔ ka sigi sen kan ni ala nan'o nɔgɔya ka musakaw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka dɛmɛɲɔgɔn ɲumanw kɛ an na minnu b'a to baara in bɛ se ka sigi sen kan n hakili la n ko kanubagaw ni a dɛmɛbagaw u fana bɛɛ lajɛlen bɛna sewa na ka na santiri ni a ka laɲini fɛn min ye ka na olu la sabati baara min n'an y'a sigi sen kan bi a dabɔra ko minnu kama ka olu fɔ a fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye n ko yɛrɛ kafaw lasɔrɔli ye ka olu gɛrɛ mɔgɔw la teliya la bawo mɔgɔ caman b'a ɲini kuma caman i b'a sɔrɔ a sɔrɔli ka gɛlɛn o la i mago bɛ gafe fɛn o fɛn na n ko la walasa k'o sɔrɔ santiri in bɛ kɛ o sɔrɔ yɔrɔ ye a n'an bi kuma minnu kɛ émission ninnu mɔgɔ caman fana bɛ fɛ k'u sɔrɔ n ko yɛrɛ bolofɛnw ni histoire minnu bi lakale ka taa se lahala caman caman ma émission radiophonique ninnu na olu bɛɛ n'o ye radio la kumaw ye olu fɛnw sɔrɔli n'o ye documents ye santiri in bɛ kɛ o sɔrɔ yɔrɔ ye k'a fara o kan fana basiya n'o ye an ka furakɛli nasiraw ye a mɔgɔ caman bɛ kuma ninnu mɛn mais i bɛ taa sɔrɔ u bɛ farafinfuraw lajɛ fan camanw fɛ mais min labɛnnen don an yɛrɛ ka kalan n'an ka nko dɔnniya kɔnɔna na o kɛrɛnkɛrɛnnenw fana bi sɔrɔ ni an sera ka kɛnɛ sɔrɔ min ka surun u la a bɛ Bamakɔ suguba in de la alhamdulillah o bɛ kɛ sababu ye ka u fana fɛn fana sɔrɔli la nɔgɔya u ma n'a bɔra o fana la min ye an yɛrɛ ka baara tɔmaw ye min ye an bɛ diinɛ laseli minnu kɛ bawo diinɛ bilasiraliw b'an bolo n'a ye hiji lakalani o baaraw b'an bolo a bɛ o kɛyɔrɔ olu fana ɲɛ an ye ni Alahu Taala sɔnna ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'o fana ɲɛɲini tiɲɛfɔ la nko yɛrɛ sira fɛ santiri in sigira o fana kama. An bɛ dugawu de kɛ ala ka nin waleya ɲuman ninnu n'a ɲɔgɔnnaw cɛ an ka jamana kɔnɔ walasa an ka jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na. Halisa ɲɔgɔn kunbɛba min n'o ye jagokɛlaw ka ɲɔgɔn kunbɛ n'o ye diɲɛ farafinna ani an ka jamana jagokɛlaw ka ɲɔgɔn kunbɛba min n'a bɛ senna an ka jamana kɔnɔ halisa fɛn min ye an yɛrɛ ka fɛnw n'o ye an ka dilanfɛnw ye olu ɲɛci bɛ se ka don olu la cogoya min na o de kɛra kumada ye min sigira febaki kɔni kɔnɔna na u kɔni u tun bɛ kɛ ka jateminɛ de kɛ sa hakilina min tun b'a kɔnɔ mun de bɛna
kɛ walasa baarada misɛnninw ni baarada kumabaw u bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na u bɛ se ka nafolo sɔrɔ wari bonw na nin ɲɔgɔnnajɛrɛ in kɔni a maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan minisiri min n'ale ɲɛsilen don kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ma ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan Ali Kulubali ni Mumu Jire olu fana tun bɛ yen nɔ tele ɲɛtaa tɔgɔ la u ye min sɔrɔ an k'a lajɛ. Ka kɛ ni suguba min bɛ ka jɔ Mali kɔnɔ ni u yɛrɛ y'a ta ko 13 ye ni maa nazaraw b'a fɔ 13e édition ni o ye february ye ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko foire exposition internationale de Bamako ni o kɔni hukumu kɔnɔna na fɛn min ye lasigi dɔ kɛla lasigi min ni o ɲɛsin bɛ kɛ yɛrɛ ye cakɛyɔrɔw ma yaasa olu na se ka kasabi sɔrɔ cogoya min na kasabi min na se ka to u yɛrɛ na se ka o yɛrɛ ka baaraw kɔni kɛ cogoya min na o de hukumu kɔnɔ o lasigi kɔni kɛnɛ kan fɛn min ye ni kɛnɛ in yɛrɛ bɛ ka boli min kan yaasa fɛn min ye kɛ yɛrɛ ye cakɛyɔrɔw na se ka kasabi sɔrɔ jamana fɛ walima fan wɛrɛw fɛ cogoya min fɛlɛ na se ka sɔrɔ o la yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la sigili yɛrɛ kun na ani laɲini tɔ bɛɛ kun ye min de ye fɛn min ye chambre de commerce o ɲɛmaaba ale ye ɲɛfɔli kɛ maaw y'o la. An b'a fɔ ko foire ni sanga feere don mɔgɔ bɛ sanni kɛ mɔgɔ bɛ feere kɛ mɔgɔ b'a to fana u b'u ka produit bɛ lakodɔn dɔw bɛna partenariat ɲini mais mɔgɔ mun tɛna foire la mɔgɔ mun tɛna nin yɔrɔ ninnu na an k'a lajɛ fɛɛrɛ dɔ ka sɔrɔ a la an y'a essayer ka thème 3 ta thème 3 mun taara ko a bɛ san caman bɔ kɔɔri n'an tɛ fɔlɔ ye an bɛ kɛ filanan ye ou an bɛ kɛ sabanan ye mais fɛn kelen b'a jɛ n'a ma bayɛlɛma an fɛ yan tɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ o bɛ bayɛlɛmali de la paysanw b'a sɛnɛ CMT b'a san u bolo CMT b'a feere ten ka sɔrɔ a ma bayɛlɛma n'u ye 700 000 tonnes kɛ i b'a sɔrɔ 350 000 tonnes o ye grain 300 000 o ye fibre ye mais fibre ni an cɛ mun bɛ i bayɛlɛma an fɛ yan a tɛ tɛmɛ 1% kan filanan ye mun ye ko an b'a fɔ tuma bɛɛ i mois kɔnɔ anw de ye fɔlɔ ye mɔgɔ mun ka bagan ka ca n'i y'a lajɛ misi 11,1 dɔw ko 12,2 saga 24,000 ba 30 dɔ ɲɔgɔmɛ ten mais n'a bɔra ka a don camion kɔnɔ ka taa feere kɔfɛ abattoir moderne tɛ an fɛ yan nɔ ani programme dɔ ma kɛ ka misiw balo fɛn fila ka sɔrɔ a kɔnɔ nɔnɔ caman ani sogo ɲɛnama ani sogo kɛnɛma ani sogo tulɔlen olu tɛ sɔrɔ ni fɛɛrɛ dɔ ma tigɛ baganw ka dumuni ka se ka sabati yɔrɔ bɛɛ misali la iti dɔ kɛra Mali la aliment bétail min bɛ sɔrɔ an ka ileriw nu fɛ 250 000 tonnes mais demande ye 3 millions de c'est-à-dire qu'il y a 2 700 000 tonnes o kan ka dilan kura ye pour que bagan mun b'an fɛ yan u kana taa yɛlɛma jamana wɛrɛ la n'i y'a lajɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan an ka misiw u bɛ Côte d'Ivoire de Guinée dɔw de bɛ fɔ Libéria dɔw bɛ fɔ Ghana ni ala ma jan kɛ ni immigration san o san dɔw bɛ to yen a yɛrɛ fɔra ko caman tɔɔra yen yɛrɛ o hakili jakabɔ fana kan ka kɛ bagan maralaw u ka bagan bɛ se ka dumuni sɔrɔ cogo di u ka bagan ka yɔrɔ bɛ se ka kɛrɛnkɛ cogo di ka sɔrɔ u ni forotigiw tɛ bila ɲɔgɔn na bagan bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo di n'o kɛra sogo caman bɛ sɔrɔ ka dun ka fa kɛ yan fo ka taa ni sogo ye kɔfɛ ka fɛrɛ jamana wɛrɛw ma minnu mako bɛ sogo la sabanan o de ye petite moyenne entreprise i b'a fɔ ma ko PME i m'a ye qualification dɔ kɛ maa o maa bɛ $1 baara san kɔnɔ ka taa $1 na o y'olu bɛ considéré comme PME ko petite moyenne entreprise ɔ i ti di a yira fana na Mali la entreprise 100 o 100 olu ye 80 ye mais gɛlɛya b'u da la gɛlɛya jumɛn b'u da la ko jagokun i ye fɛn fila ye e yɛrɛ ka manakun ou banque dɔ ka juru dɔ deli ka se ka baara kɛ i ka baara entreprise développer mais ka juru nin sɔrɔ o ye gɛlɛyaba ye olu paiement ninnu na ko in na état jɔyɔrɔ b'a la banque jɔyɔrɔ b'a la et privé yɛrɛ jɔyɔrɔ b'a la surtout d'encadrement i n'a fɔ chambre olu fana jɔyɔrɔ b'a la k'a lajɛ k'a hakili jakabɔ kɛ juru bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ cogo di nɔgɔya la u ka se ka juru sɔrɔ taux d'intérêt ka nɔgɔya u ka se ka entreprise caman dayɛlɛ
o kɔfɛ ministre min sigilen don na a ka baara kɔni bɛɛlen bɛ fɛn min ye kɛ yɛrɛ ye cakɛyɔrɔw ka se ka olu kɔni ka kasabi bɔliw ko ɲɛnabɔ cogoya min na ni u b'a wele ko ministère de promotion de l'investissement privé ale kɔni ye kunnafoniya dɔw di kunnafoniya minnu bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw la fɛn min ye ni kɛ yɛrɛ ye cakɛyɔrɔ ninnu u na se ka kasabi kɔni sɔrɔ cogoya min ni nazaraw b'u wele ko la solution. Bon, juru minnu bɛ di kɛnyɛrɛyew ma an ka kan ka faamuya ko mɔgɔ minnu b'o o juru ninnu nɔgɔya ou bien minnu bɛ a lase kɛnyɛrɛyew ma olu mɔgɔw ka ca BCEAO jɔyɔrɔ b'a la BCEAO fana ka jɔyɔrɔ ye mun ye o ye k'a kɛ ni bankuw bɛ o juru di u b'a kɛ ni hakili ɲuman ye cogo min k'a dɔn ko projet ni n'u ye juru di a juru bɛ se ka sara donc olu jɔyɔrɔ bɛ yen nɔ bankuw fana jɔyɔrɔ bɛ yen nɔ an b'a fɔ minnu ma ko institution de microfinance olu fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ye mun faamuya bi o ye de ko an kan ka continuer ka kuma kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ parce que gɛlɛya bɛ ninnu bɛɛ fɛ yen nɔ k'a fɔ ko olu dɔrɔn de fana ye mɔgɔ ye minnu bɛ se ka juru di kɛnyɛrɛyew ma an ye mun faamuya bi c'est que olu dɔrɔn tɛ Maliens yɛrɛ minnu dɔw bɛ yen nɔ n'u ye kɛnyɛrɛyew minnu ka nafolo ka ca kosɛbɛ olu fana bɛ se ka dɔ ta u t'a la ka dɔ di kɛnyɛrɛye fitininw ma k'olu dɛmɛ ka taa sanfɛ an y'o fana faamuya bi n'Ala sɔnna a ma fana an bɛ dɛmɛ kɛ o sira kan ka se k'o fana nɔgɔya. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ a yela k'a fɔ ko n'i ye Mali yɛrɛ cakɛyɔrɔ kɔni ta ka lajɛ fɛn min ye 100 sara la fɛn min ye 80 bɔɲɔgɔnko o de ye kɛ yɛrɛ ye cakɛyɔrɔ kɔni ye o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye ni cakɛyɔrɔ ninnu kɔni ye laɲini kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye jamana bɛ baara minnu de fɔ jamana bɛ fɛn min ye kota minnu ani jamana bɛ baara minnu bila sen kan yaasa olu fana kɔni sen na se ka don o baaraw kɔni sɔrɔli la o tɔnɔma dɔli sɔrɔli la cogoya min na o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye ministre fɛɛrɛ minnu kɔni bɔla olu kɔni fɛ jamana yɛrɛ fɛ a ye ɲɛfɔli kɛ o fɛɛrɛw kɔni la. Bon, an ka ministère des finances ye décret dɔ ta fana mun bɛ a nɔgɔya kɛnyɛrɛyew bolo u ka se ka marché sɔrɔ gouvernement ka marché dɔw bon ministre tilala ka mun kɛ fana a ye DFM bɛɛ wele k'u lasigi k'a ɲɛf'u ɲɛna décret in kan ka bila sen kan cogo min na k'a yira u la fana ko kɛnyɛrɛyew jɔyɔrɔ ka bon an ka baarakɛyɔrɔ la an bɛ fɛ k'olu dɛmɛ nka kɛnyɛrɛye caman bɛ yen nɔ minnu fana olu bɛ fɛn minnu dilan u bɛ fɛn minnu feere olu tɛ feere gouvernement ma a bɛ feere mɔgɔ ma minnu tɛ baara kɛ gouvernement na minnu tɛ gouvernement ye an bɛ fɛ ka a to olu fana ka to an hakili la an kana ɲinɛ olu kɔ ni an bɛ se ka mun kɛ k'olu fana dɛmɛ an ka se k'o fana kɛ. Ni suguba in lasigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa Bamako Mali kɔnɔ gɛlɛya min bɛ sɔrɔta nasira fɛ waliya gɛlɛya min bɛ yaasa jamana ni o gɛlɛyaw kɛmɛ sababu ye ka jamana kɔni ka fiɲɛ tigɛ a la ko ni suguba in yɛrɛ jɔli kun ye yaasa ka se ka olu gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen de dɔn ani ka se ka jamana kɔni bila sira ɲuman kɔni ka cogoya min na. Mali sɔrɔsiw u bɛ se ka u kunda Kidal kan ni ale bɛ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ kabini février kalo tile fɔlɔ walasa nin dugu in a bɛ se ka kɛ Mali kɔni ta ye cogoya min na o de hukumu kɔsɔn nin ye kuma ye min fɔra diɲɛ jamanaw ka tɔn minnu ni u bɛ an fɛ yan nɔ n'a bɛ wele ko ONU olu ka bolofara min n'a bɛ wele ko MINUSMA fɛn min ye Mali sɔrɔsiw ye u kɔni u bɛ fɛ ka kɛ ni yɔrɔ la yɔrɔ min ni waati janna a yira la k'a fɔ ko gɛlɛya a bɔlen don Mali kɔni taya la u kɔni wulila Gawo k'u ɲɛsin yen ma fɛn min ye Kidal ni Gawo cɛ ye kilo 200 ɲɔgɔnna de ye o de hukumu kɔsɔn fɛn min ye Mali sɔrɔsi sigiyɔrɔma 100 ɲɔgɔnna olu kɔni de kan ka don dugu yɛrɛ kɔnɔ ka yɛrɛ k'a kɔnɔ. Diɲɛ seleke naani tɔnba ni an ko a ma ko ONU jatew kɔni bɔtogo la olu y'a yira k'a fɔ Mali yɛrɛ finitigilakaw ni a bɛ fɔ a ma ko FAMA olu kɔni kan ka don ka bɛn ni bi février kalo yɛrɛ tile fɔlɔ ye Kidalikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ walima février kalo yɛrɛ daminɛ na Kidalikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ an b'a lɔdɔniya k'a fɔ kabiri san 2012 waati maramafɛn tabaga jɛkulu dɔ kɔni nana bi anw ka jamana kan wa donni yɛrɛ kama u ni maaw kɔni tun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ maa minnu yɛrɛ wele ko jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw n'u yɛrɛ ka wulikajɔ kɔni kɛra sababu ye Kidal ka taa se Tɔnbukutu ani Gawo yɛrɛ ma u ka mara yɛrɛ nana boli fo douanzan yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan hali ni y'a sɔrɔ wulikajɔ nana kɛ Mali yɛrɛ finitigilakaw fɛ ani Faransi yɛrɛ finitigilakaw ka ni majugu ninnu kɔni gɛn ka bɔ Tɔnbukutu ani Gawo nka Kidaliko kɔni o tora ŋɔni kɔni Malika yɛrɛ caman sen na kabiri san 2012 waati nka san 2015 Musa Mara ni ale yɛrɛ tun ye Mali marabolo ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni tun ye tagama kɛ ka taa Kidalikaw fɛ yen nɔ tagama min ni a kun nana cɛ ni
gɛlɛya ye ka bɔ o waati la ka na bila sisan na malika caman kɔni bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka don jumɛn anw ka finitigilakaw nata kidalikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ wulikajɔw ni kumaɲɔgɔnyaw kɔni kɔfɛ bɛnkan dɔ nana kɛ anw ni maramafɛn yɛrɛ tabagajɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ min ni a kumaɲɔgɔnyaw ni a taa ni ka segu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Alizeri jamana yɛrɛ kan nka tɛgɛnɔ kɔni nana bila ni sɛbɛnfura kofɔlen na anw yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan nɔ san 2015 ka bɔ san 2015 la ka na bila an bɛ don min ko bi wulikajɔw ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bolodara min b'a to anw ka finitigilakaw yɛrɛ bɛ se ka segin ka taa Kidali cogo min na nka o kow ma se ka bila sen kelen kan nka diɲɛ seleke naani tɔnba olu kɔni ye lajɛrɛ kɛ araba tɛmɛnen u ka lajɛrɛ in senfɛ u nana yira k'a fɔ fɛn min ye bi février kalo yɛrɛ tile fɔlɔ ye ni jatew kɔni tora a togo la Mali yɛrɛ finitigilakaw u kan ka segin ka taa Kidalikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ Mali yɛrɛ finitigilaka minnu kan ka taa Kidalikaw fɛ yen nɔ olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dagalen don Gawukaw fɛ yen nɔ an bɛ don min ko bi n'i ye Gawo yɛrɛ ta k'a lajɛ ale ni Kidali yɛrɛ bɛ taa se fo kilo 200 bɔɲɔgɔnko ma wa n'i yɛrɛ jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko armée reconstituée n'o de ye ka finitigilaka kuraw yɛrɛ bila sen kan min kɛlen don ka kolokolo anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na a bɛ waati bɔ bari maramafɛn tabagajɛkulu ani Mali yɛrɛ finitigilakaw olu bɛɛ lajɛlen de faralen don ɲɔgɔn kan an bɛ don min comme bi u b'olu de wele ko armée reconstituée ni di y'o ta k'o lajɛ o bɛ taa se fo kɛlɛkɛcɛ 1300 bɔɲɔgɔnko ma min ni maramafɛn yɛrɛ tabagajɛkulu maakɔrɔw ka taa se Mali yɛrɛ finitigilakaw ma olu bɛɛ lajɛlen kelen don k'u yɛrɛ sɔrɔ ni kulu kofɔlen in kɔnɔna na wa an bɛ don min comme bi o kulu kofɔlen maa dɔw kan ka bɔ a la minnu bɛ bila ka taa Kidalikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ o cogo kelen na dɔw yɛrɛ bɛ bila ka taa Tɔnbukutu ani Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔna na n'i ye anw yɛrɛ ka jamana ta k'a lajɛ a bɛ waati bɔ maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ka damakasi kɔni barika nana bonya k'a ɲini k'a fɔ Mali yɛrɛ finitigilakaw ka se ka segin ka taa Kidali e ko wulikajɔ minnu yɛrɛ bɛ Faransi jamana yɛrɛ kɔ nin waati laban ninnu na anw ka jamana kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen ye Kidali nɔfɛ ko de o de kama Faransi yɛrɛ e ko u tɛ ka juru yɛrɛ yoba min b'a to Mali yɛrɛ finitigilakaw olu yɛrɛ bɛ se ka taa u cogo Kidalikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ o togoya kelen na Mali yɛrɛ kɛrɛfɛ jamana minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger jamana olu bɛɛ lajɛlen tun kelen don ka jalaki yɛrɛ ta ka bi Kidalikaw yɛrɛ ka waati tɛmɛnenw na ka jira k'a fɔ n'i ye Kidali yɛrɛ ta k'a lajɛ anw ka jamana kɔnɔna na dugu don min ni jatigɛwale yɛrɛ kɛbaw kɔni kelen don ka dugu in ta ka u ka duguli yɛrɛ caman kɛ yen nɔ wa u yɛrɛ ka maramafɛnw yɛrɛ caman a bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ minnu ni u bɛɛ lajɛlen bɛ taa dogo Kidalikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ o de y'a to Niger yɛrɛ masakɛ n'o ye Mamadu Isufu ye ale kɔni tun ye dantigɛli kɛ waati tɛmɛnenw na ka jira k'a fɔ Kidali bɛ nin lahalaya min kɔnɔna na degunba de don ka ɲɛsin jamana minnu yɛrɛ tɛnkunnen don anw ka jamana na hali ni y'a sɔrɔ o waati Kidalikaw kɔni nin kuma in ma kɛ u sago ye cogo si la Mali ka finitigilakaw carinni ka taa Kidalikaw fɛ yen nɔ nin kɔni bɛna kɛ tare min ni malikaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jigiya k'a fɔ basigi bɛna sabati anw ka jamana kɔnɔna na bingani halisa sena a kɛra kɛnɛ kan kɛnɛ min ni an ka jamana sɔrɔsiw olu dagalen do yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Jack Point an b'a yira k'a fɔ a kɛra Pointa n'ale filɛ Marakala yɔrɔ la dugu min n'a bɛ wele ko Sarakala kilo damadɔw de b'a ni Marakala cɛ ani Segu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an b'a yira k'a fɔ araba ni alamisa nin kunnafoni kɔni bɔra an ka jamana kunnafoni di soba n'o ye AMAP olu yɔrɔ an ka jamana camancɛ marabolo min bɛ n'a bɛ wele ko Segu a yirala k'a fɔ ko Bamantu ye waleya jugu dɔ ta ka Segu marabolo dɔ sɛgɛrɛ min bɛ wele ko Marikala nin waleya ninnu kɔni kɛra nɛgɛ kanɲɛ 2 ka dugu kɛ nɛgɛ kanɲɛ 3 ɲɔnbɔɲɔnko min kɔni kɛla janvier kalo tile 30 tɛmɛlen an kɔrɔ a yirala k'a fɔ ko ni nin Bamantu ninnu kɔni lajɛ u kɔni tun bɛ moto la taa maa 100 ni kɔ ɲɔnbɔɲɔnko la jisago yɔrɔ min bɛ n'an b'a wele ko pont de Marikala u kɔni nana u kɔgɔda nin yɔrɔ kofɔlen na u ɲɛ dara fɛn fɛn kan u tora ka kisɛ kɔni ci o la a yirala k'a fɔ lakanatigilama minnu bɛ u ni olu kɔni u kɔda ɲɔgɔn na nka Bamantu ninnu kɔni sera ka bolimafɛn kelen kɔni sɔrɔ n'o ye mobili ye ka taa ni o ye u bɔlen ko yɔrɔ kofɔlen na min ye lakanatigilama minnu bɛ n'a bɛ wele ko gendarme u y'u ɲɛsin olu dagayɔrɔ dɔ fana ma ka taa kisɛ ci o yɔrɔ kofɔlen na a yirala k'a fɔ ko u sera ka moto damadamani sɔrɔ yɔrɔ kofɔlen fana na ka boli nka maa dɔw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli jateminɛ kɔni kɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni Bamantu kofɔlen ninnu minnu tun bɛ tali kɛ maa 100 ni kɔ ɲɔnbɔɲɔnko la u y'u kunda Segu yɛrɛ marabolo kan min bɛ wele ko Mbewani n'o bɛ Seribala yɛrɛ marabolo yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko san 2018 janvier kalo la ni waleya jugu ɲɔgɔnna dɔ fana kɛra nin yɔrɔ kofɔlen in na min kɔni kɛra sababu ye lakanatigilama minnu n'a bɛ wele ko gendarme olu ka baarakɛyɔrɔ dɔ jɛnna nin yɔrɔ kofɔlen in na Bamantu kɔni fɛ o waleya ninnu kɔni kɛra janvier kalo fana tɛmɛlen na san 2018 nka n'i y'a jateminɛ ta k'a lajɛ nin yɔrɔ kofɔlen fana Bamantu ninnu fana kun bɔlen bɛ ɲɔnɔ sira yɛrɛ de fɛ k'u kunda Marikala marabolo yɛrɛ kɔni kan a yirala k'a fɔ ko Bamantu ninnu ka nin waleya jugu in kɔni sanga ani waati u tɛ sɛgɛ u tɛ ɲina nka min ye lakanatigilamaw ye u kɔni bɛ u kɔ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'u fɛsɛfɛsɛ nka laɲini yɛrɛ min ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoniya gɛlɛn di lakanatigilamaw ma u bɛ se k'u ka baara yɛrɛ nɔgɔya u bolo n'i ye Marikala yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ tali kɛ kilomɛtiri 35 ɲɔnbɔɲɔnko la ka tingɔ Segu yɛrɛ marabolo la n'o ye Mali yɛrɛ marabolo 4nan ye
an ka farafina ani diɲɛ kunnafoniw an k'olu lajɛ. diɲɛ selikɛnani ka jɛkulu tɔnba min n'an b'a wele ko ONU olu kɔni ye sigi dɔ kɔni kɛ Centrafrique yɛrɛ kunkanko ko la barisa ɲangini kɔni tun benna Centrafrique jamana kɔni kan k'a yira k'a fɔ ko maramafɛn kɔni o tɛ yamaruya u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye Faransi jamana fo ka taa se Rusi jamana ma olu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn sama la dɔgɔkun laban yɛrɛ la ka sabu kɔni kɛ hakilina kɔrɔ ka ta Centrafrique yɛrɛ kunkanko ko la walasa u ka se ka yamaruya d'u ma u ka se ka marifa yɛrɛ san fo ka taa se maramafɛnw ma walasa u ka se ka u yɛrɛ lakisi nin kunnafoniya ninnu kɔni dilen kɔ maa caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye Centrafrique yɛrɛ kɛlɛkɛcɛw bɛ se ka mɔbili sɔrɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'u kisi ani ka kɛlɛ yɛrɛ kɛcogoya ɲuman bila sen kan fo ka taa se marifaw ma min bɛ se ka kɛ sababu ye kɛlɛ bɛ nɔgɔya u bolo nka n'i ye maa dɔw yɛrɛ ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ ko Rusi jamana yɛrɛ de bɛ kɛ i jɔyɔrɔ fin Centrafrique yɛrɛ gɛlɛya la walasa Centrafrique fantan naani bɛɛ lajɛlen na bɛn ni basigi ka sabati walasa min ye Bamanciw ka waleya jugu ye u ka se ka dabila ka bɔ Centrafricaw fɛ nka diɲɛ selikɛnani jɛkulu tɔnba yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'a kɔrɔfɔ la k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli bila sen kan kalo 6 ɲɔnbɔɲɔnko kɔnɔ ɲangini min kun bɛnnen bɛ Centrafrique jamana kɔni kan k'a yira k'a fɔ ko yamaruya tɛ d'u ma u ka maramafɛnw kɔni san n'u a bɛna wuli ka b'u kan walima n'a bɛna t'u kan nka maa caman yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ diɲɛ yɛrɛ dɔnbaabaw ko fɛɛrɛ kan ka bila sen kan walasa ɲangini min bɛnnen n'u kan ɲangini ka se ka wuli ka b'u kan o de fana bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye u bɛ se ka marifa san k'u yɛrɛ lakana Bamanciw bɛ waleya jugu min na Centrafrique fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ se ka kisi o ma ka kɛɲɛ n'u ka jamana ɲɛmaa sɔnsi kɛlasili ye n'o bɛna kɛ san 2021 nata la ko fɛɛrɛ ka kan ka bila sen kan walasa ɲangini min bɛnnen n'u kan u ka se ka wuli ka b'u kan u ka se ka u yɛrɛ lakana ka bɛn u ka kalafili nata ma min kan ka bila sen kan janvier kalo nata san 2021. Farafina jamana min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko Uganda kalafili kɔni bolodalen don olu ka jamana ka kɛɲɛ ni san 2021 o kalafili nɔ kan maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ min ni denmisɛnnama yɛrɛ don ale kɔni i kan bɔ fanga yɛrɛ nɔfɛ ni a yɛrɛ si kasabi tɛ tɛmɛ san 34 kan ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Timothy Mugerwa n'i ye Timothy Mugerwa yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye maa kɔni k'i kan bɔ Uganda yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ maa min ni ale yɛrɛ ka wulikajɔ fanga bɛɛ lajɛlen ɲɛsilen don sigida yɛrɛ bɛ se ka latanga cogo min na an b'a fɔ min yɛrɛ ma ko environnement o wulikajɔ min dabɔlen don nin maa kofɔlen fɛ a bɛ san damadɔ bɔ bari baɲuman kɛ kuluba dɔ kɔni bɛ Uganda jamana yɛrɛ kan ale yɛrɛ o jɛkulu ɲɛmaa ye a y'a yira k'a fɔ n'i ye Uganda jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ san 40 laban in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ yiriw kɔni caman bɛ yen nɔ minnu tigɛra o tasuma yɛrɛ bɛ ka don u ka kungo la nka n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ u ka jamana marabaw olu ka mara kɛcogo juguya de bɛ ka boli nin bɛɛ lajɛlen kan o de y'a to ale kɔni tɛ nin sigi k'i bolo fila da sen kan san 2021 ale kɔni y'i kan bɔ fanga nɔfɛ min b'a to ale yɛrɛ na se ka kɛ masakɛ ni ka Uganda yɛrɛ kungo ka se ka u latanga cogo min na waati yɛlɛma yɛrɛ kɔlɔlɔ min bɛ ka kɛ Uganda jamana yɛrɛ kan Uganda bɛ se ka kisi ni ka tanga ka bɔ o kɔlɔlɔ tɔɔrɔ yɛrɛ ma a barata ni dun ye Uganda yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ denmisɛnnamɔgɔ de ka ca bari ni ye Uganda yɛrɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɛmɛ sigi maa 77 olu bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninna ka kalafili kɔni bolo dalen don Uganda jamana kan janvier kalo san 2021 maa min yɛrɛ bɛ Uganda yɛrɛ masakɛya la an bɛ don min ko bi ale de Yoweri Museveni san 34 fanga la n'i ye o san 34 yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa min yɛrɛ kelen filɛ nin ye k'i kan bɔ fanga nɔfɛ n'o ye Timothy Mugerwa o bɛ bɛn ale yɛrɛ fana si ma o b'a yira k'a fɔ Yoweri Museveni sigira fanga la waati min na o bɛnna ni ale yɛrɛ bangesan ye a barata a dun kalekan don k'a fɔ cɛkɔrɔba min bɛ fanga la ale na a bɔ ka bin nin kamalen kofɔlen min filɛ nin ni a kelen don k'i kan bɔ fanga nɔfɛ ni a yɛrɛ tɔgɔ ye Timothy Mugerwa a ka lahalaw mana kɛ fɛn min ye don n'a nataw la an bɛ n'o fɛsɛfɛsɛ ni ka da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ inshallah. Algérie kunnafoniw na an b'a ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun 50 tɛmɛlen wulikajɔ la juma o juma a yirala k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ Algérikaw fɛ n'olu ka koɲa yɛrɛ bɛnnen bɛ Algérie kɔnɔna na bɛn ni basigi ka se ka sabati jamana ɲɛmaa kura min sigilen bɛ n'a bɛ wele ko Abdelmadjid Tebboune n'olu bɛ k'a yira k'a fɔ ko u ma sɔn o ma kofɔlen ka jamana ɲɛmaaya ma n'o jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ ye ko Hirak olu kɔni ye wulikajɔ barika kɔni bonya nka maa caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la ko ni jɛkulu kofɔlen ka wulikajɔ k'a bɛ ka nagasi ka taa fɛ ka sabu kɔni kɛ saga ani waati ko u yɛrɛ tɛ ka ɲɔgɔn yɛrɛ faamuya ko kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye u yɔrɔ nka ni ye Iraki jɛkulu yɛrɛ ta k'a lajɛ u y'a yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la ko laɲini min bɛ olu la Algérie jamana ɲɛmaa kura n'o ye Abdelmadjid Tebboune ye k'olu ma sɔn a ka jamana ɲɛmaaya ma cogoya si la laɲini min bɛ olu la o tɛ dɔwɛrɛ ye kalafili kura ka boloda yɛlɛma kura ka don jamana yɛrɛ maracogo la k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye olu bɛ se k'u ka wulikajɔ in yɛrɛ dabila a yirala k'a fɔ ko dɔgɔkun yɛrɛ nin kɔnɔna na sigi dɔ kɔni kɛra u ka politiktɔn maa caman kɔni fɛ minnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna sɔn ka kuma kɔni kɛ ni jamana ɲɛmaa kura yɛrɛ ka sabu kɛ laɲini min bɛ olu la o ye bɛn ka sabati Algérie fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o waleya nin kɔni kɛra sababu ye maa caman yɛrɛ
yira k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko ira k'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri k'a bɛna kɛ fu ye k'a tɛna nɔbɔ ko barisa u ka maa dɔw yɛrɛ bɛ ka bɔ u kɔrɔ ka taa u yɛrɛ di fanga tigilamɔgɔw ma walasa u ka se ka jɔyɔrɔ kɔni sɔrɔ k'o bɛna kɛ sababu ye u ka laɲini tɛna sabati nka hiraki jɛkulu maaw yɛrɛ yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan Alizerikaw fɛ walasa yɛlɛma ka se ka don Alizeri jamana yɛrɛ marabolo tɔgɔ wɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana ɲɛmaa kura Abdelmajid Tembun a ka se ka fanga yɛrɛ bila kalafili kura ka boloda ka kɛ gɛlɛya ni tilenna ka Alizeri fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ. Farafina cɛmancɛ jamana min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko Congo Brazzaville fanga senamatɔn olu kɔni kelen don ka wulikajɔ boloda k'a jira k'a fɔ sigi k'a fɔ o de kan ka kɛ Congo Brazzaville jamana kan yanni kalafiliw yɛrɛ cɛ san 2021 bari ni ye san 2021 yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kalafili yɛrɛ bolodalen don Congo Brazzaville jamana kan san yɛrɛ daminɛ waatiw la o kisa nɔ kan fanga senamatɔn minnu kɔni bɛ Congo Brazzaville jamana kan olu kɔni kelen don ka wulikajɔ boloda a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko dialogue inclusif koko o de bila sen kan min b'a to politikimaaw yɛrɛ fɛn fɛn bɛ Congo Brazzaville jamana kan u yɛrɛ bɛ se ka wele cogo min na u k'u da don Congo Brazzaville lahalaya yɛrɛ la bari n'i ye Congo Brazzaville yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na gɛlɛya ni degun caman kɔni bɛ u ka jamana yɛrɛ kan wa u ka jamana yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye fanga senamatɔ maa dɔw ka fɔ la ka jurujugu yɛrɛ ta ka o coron jamana yɛrɛ kana a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko FMI o kɔni nana nafolo dɔ juru don Congo Brazzaville la min b'a to u yɛrɛ bɛ se k'u sen sɔrɔ cogo min na ni dun ye Congo Brazzaville yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ taji bɛ bɔ a jamana kofɔlen kan wa sanni yɛrɛ feere sira kan jago yɛrɛ ta sira fɛ i b'a ye k'a fɔ jamana don min ni farafina cɛmancɛ jamana don sanni feere jago sira kan o yiriwalenba don ni jamana kofɔlen kan nka ka taa ye k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ nin jamana kan hali maaw yɛrɛ tɛ ka se k'u dayirimɛ sɔrɔ o ye gɛlɛyaba ye o kisa nɔ kan fanga senamatɔ maaw kɔni ka laɲini ye nin ye min b'a to sigikafɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min na kalafili min bolodalen don san 2021 u daw bɛ se ka don o la cogo min na ka taa se jamana yɛrɛ lahalaya tɔ bɛɛ lajɛlen ma fanga senamatɔ maaw kɔni ka laɲini ye nin ye nin dantigɛli ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra u ka fanga senamatɔn maaw dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bonaventure Mbaya ka taa se Clément Mieraza ma o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen de kɔni kelen don ka nin laɲini kofɔlen kɛ Congo Brazzaville lahalayaw mana kɛ fɛn min ye don n'a natalaw la an bɛ n'o ɲinini ka fɛsɛfɛsɛ tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ inshallah. An bɛ aw fo aw minnu ni waati bɛɛ lajɛlen tele ɲɛta de ye aw ka kunnafoniw ka yɔrɔ ye an bɛ foli kɛ aw ye ka dugawu don fana kɛ Ala ka su hɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisigɛ la aw salamu aleykum.